An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fu yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Jɛkulu min sigira sen kan Sommet Afrique France labɛnni koɲɛw ɲɛnabɔli kama SONESAF u taara ka taa foli bila an karamɔgɔba Seyid Sherif Usman Madani Hayidara la a ka so arabadenw Bangoni Janginɛbugu la Abdula Kulubali a n'a ka jamakulu u bɛɛ lajɛlen u tagara ka taa dugawu de ɲini karamɔgɔba in fɛ walasa cogoya min na lajɛrɛ belebeleba in ni Mali jamana bɛna bisimila a ka se ka sigi ani ka kuncɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna na. An sera ka fɛn min sɔrɔ kɛnɛ in kan an ka jɛ an k'u ɲɛmada. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ fɔlɔ ka an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo kɔ tuguni a ye min nommé ka bila organisation na n'o ye monsieur Kulubali ye mɔgɔ min don mɔgɔ hakiliba don a wulila ka jɔ ka baaraba kɛ a la o la ale kungo tɛ jamana bɛɛ de kungo don sommet min bɛna kɛ Mali la maliyɛnw de ta don o la an kɔni jɔyɔrɔ ye min a la o de ye ka dugawu kɛ baara in a bɛ ɲɛ u bolo cogo min na ala kana ni o sira ye ka ɲini maliyɛn bɛɛ fana fɛ mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ se ka min kɛ pour que sommet in bɛ se ka ɲɛ cogo min na a bɛ se ka kɛ wasa ye a bɛ se ka kɛ kunkɔrɔta ye an faso ma alors bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a tɛmɛ hɛrɛ la a kɔ hɛrɛ fana ala k'o d'an ma salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatu. O lajɛrɛ kelen labɛnniba jɛkulu SONESAF u ka bolofara min ɲɛsinen don kunnafoni di koɲɛw ɲɛnabɔli kama u ye kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan arabadon kuma ɲɔgɔnyaw bolila fɛn min kan o ye kunnafoni bɛ se ka di cogoya min na jɛlenya ani sahalenya kɔnɔna na lajɛrɛ belebele in kɛnɛ kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ lajɛrɛ in a bɛna a ka ca kunnafonidila 300 ye a bɛna olu de fara ɲɔgɔn kan Mali jamana kɔnɔ Amadu Jara Ibrahim Kulubali Musa Fɔnba. Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛsin bɛ fɛn kelen min ma o ye farafina ani faransi ka ɲɔgɔn bɛ tako 27nan kɛnɛ ye min bɛ sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ an n'a cɛtɔ ye tile 10 ɲɔgɔnna ye wulikajɔw de bɛ sen na saniyako ta fan fɛ bɛsɛya baaraw olu bɛ ka kɛ jamana faaba kɔnɔ araba ka bɛn ni janvier kalo tile 4 Comité national d'organisation du sommet Afrique France SONESAF maa minnu ɲɛsin bɛ kunnafoni ko ma olu de ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan an ka jamana kunnafonidilaw tɔgɔla so la maison de la presse walasa kunnafonidilaw bɛ se k'a dɔn sommet Afrique France yɛrɛ kɛnɛ bɛ sigi yɔrɔ min na yamaruya bɛ di cogo minnu na ni u ka ma ko processus d'accréditation ka se ka o da kunnafonidilaw tulo kan kunnafonidilaw tɔgɔla so min sugandira k'o kɛ sigi yɛrɛ kɛ yɔrɔ ye o labana ka dɔgɔya fu labana ka so fali ka sabu kɛ kunnafonidilaw cayara kɛnɛ kan sɛbɛn min kan ka ye kunnafonidilaw disi la ni u k'a ma ko badji o bi sɔrɔ cogo jumɛn walasa i ka se ka farafina ani faransi ka ɲɔgɔn bɛ kɛnɛ lasɔrɔ k'i ka kunnafonidi baaraw kɛ kuma tun bɛ ka boli o de kan Comité national d'organisation du sommet Afrique France SONESAF a kunnafoniko tigilamɔgɔw ni an ka jamana kunnafoni dibaw ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira k'a fɔ yɛlɛmaba donnen don ko taabolow la walasa i ka se ka yamaruya sɔrɔ kunnafoni sɔrɔ sirakura sanfɛ ni o ye internet ye yamaruya in bɛ ɲini o de kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana 37 ɲɔgɔn na jamana ɲɛmaw ni minisiri ɲɛmaw de makɔnɔnen don Mali faaba kɔnɔ Bamakɔ janvier kalo tile 13 n'a tile 14 wa kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon a baara ɲɛ la kunnafonidila 300 ka bɔ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan olu de bɛna ye tile 2 in na baaraw kɔnɔ kunnafonidi in kɛnɛ senfɛ jamana kunnafonidilaw jɔrɔ min bɛ u la n'o ye kɛnɛ lasɔrɔli ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u y'o da Comité national d'organisation du sommet Afrique France SONESAF a kunnafoniko ɲɛnabɔbaw tulo kan jaabi dɔw sera ka di u ma SONESAF fɛ nka yɔrɔ min kɔni bɛ yen n'o bɛ se ka fɔ Comité national d'organisation du sommet Afrique France kunnafoni diko ɲɛnabɔbaw u yɛrɛ jɔngwala jɔra a la k'a fɔ olu ma wuli ko fɛ joona ka kunnafoni da jamana kunnafonidilaw tulo kan sommet Afrique France kɛnɛ lasɔrɔ cogo kun kan nka n'a ma ɲa k'a fɔ kunnafoni di fasoden ɲumanya dɔ don a bɛ wajibiya jamana kunnafonidilaw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa baara min ni o kan ka kɛ ka se ka maaw ladɔnniya baara taabolow la ni kunnafoni jɛlenw lilenw ye k'olu sigi sen kan bawo an n'a cɛ tɛ tɛmɛ tile kɔnɔntɔn kan bilen. An ye bi ɲɔgɔn dalajɛ in lawuli mun kama i komi sommet sera ka ban a man janto journalisiw k'u dalajɛ mɔgɔw min bɛ sommet ko la k'a ɲɛf'u ye u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min k'o fana fɔ an kɛlen bɛ ka laɲini minnu sigi sen kan olu ka laɲiniw ye min ye an bɛ se k'olu jaabi cogo min donc ɲɔgɔnye in kunba tun y'o de ye parce que ni nin sommet suguya bɛ nalen ne m'a ɲɛfɔ journalisiw ye u tɛ se k'u ka baara kɛ n'u ma se k'u ka baara kɛ ayiwa an ka jamanadenw u tɛ kunnafoni sɔrɔ n'u ma kunnafoni sɔrɔ u b'a fɔ ayiwa faamaw ye ɲɔgɔn dalajɛ u kumana u ni ɲɔgɔn cɛ nka a bɛ kun min a bɛ min kan anw t'a dɔn an y'a lajɛ de
komi an mɛnna an ma se ka se journalistes ma an ko bi an ka se journalistes ma an n'u ka kuma u ka laɲini ye min ye u ka haminakow ye min ye an ka se k'a dɔn an bɛ se ka fɛɛrɛ min tigɛ walasa olu ka se k'u ka baara kɛ dususuma kɔnɔ an nakunba de y'o ye. Opération Sotarama ale baara bolodalenw olu fana bɛɛ lajɛlen nun donna walasa ka Bamako ɲɛnabɔ ka saniya ka kɔn lajɛrɛ belebele ɲɛ jɛkulu min sigilen don lajɛrɛ in yɛrɛ koɲa ɲɛnabɔli la hakilina in bɔra olu de la ka se ka chauffeur paranti 500 k'olu ka dɔnniw kanguruya halisa adamadenya koɲaw ɲɛnabɔli la siraba kan an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ Seydou Ɲare fɛ. Ye donba ye anw bolo anw Sotarama bolilaw bolo an bɛ Ala fo ka barikada kabiri kunu fɔ bi jamana kuntigi n'a muso an ka foli b'u ye dan tɛ foli min na ka anw dɔn k'anw waliman dɔn ka fɔ ko nafa bɛ anw na a tiɲɛ na nin ye fɛnba ye ni tamasire ɲumanba ye ka da kan mun na Sotarama bolila kabi Sotarama tɛ n'a bɛ ko turutuguni Bamakɔ yan anw bɛ Maɲumako la an bɛ baara in na jamana in kɔnɔ yan ɔ bi ɲɔgɔn dɔ in na k'anw waliman dɔn ka dɔn ka fɔ ko anw bɛ yen tiɲɛ na a sumana an si ma an b'a ɲini Ala fɛ Madame la Présidente an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sini kɛnɛya di e n'anw bɛɛ lajɛlen ma y'a daba ŋani min kama Ala ka ŋani sabati anw bɛ yɔrɔ min bi min an labɛnnen don anw cɛsirilen don baara in an b'a ɲini Ala fɛ an ka sɛgɛsɛgɛli na n'o ye Marafa Ture ale ka dangan de anw ye bi ɲɔgɔn don in na an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen n'o ye fédération ye fédération tɔn bɛɛ b'a kɔnɔ donc o yɔrɔ kama an ye kunnafoni di an ka Sotarama bolilaw ma fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ Sotarama boli Bamakɔ kɔnɔ yan n'a lamini na an k'an jija baara in an ka sanuya ka barika don baara in na an kɔni an ye layiru min ta madame n'Ala sɔnna i tɛ tigɛ anw na ka da kan anw organisé don Bamakɔ a mɛnna Bamakɔ k'i foyi tɛ k'i min ni an tɛ min desservi tile kɔnɔ su ani tile donc o yɔrɔ kama an b'a ɲini Ala fɛ i ye fɛn minnu di anw ma i ye bonya min k'anw ye a sumana anw si ma i ni kɛ ministre de l'équipement et des transports an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye Ala ka ɲa ka d'an ma. Parantiw ani chauffeur an bɛna lajɛrɛba min kɛ nin ye Mali jigi b'aw kan parce que aw de bɛ mɔgɔ sugu bɛɛ ye mobili kɔnɔ a bɛ mɔgɔ sugu bɛɛ ye dugu kɔnɔ faso ko don soldasiw kelen polisiw kelen gendarmew kelen mɔgɔ si tɛ se ka dugu protéger mais n'a ye fɛn min ye n'a ma ɲi a b'a signaler n'o kɛra dugu bɛ protéger voilà an jigi b'aw kan a ka jɔ a jɔyɔrɔ la faso ko don koba min bɛna kɛ sisan nin koba in bɛna diɲɛ masakɛ caman lase Mali la Mali ye duguba de ye Mali ye koba kɛyɔrɔ de ye ni mɔgɔw y'u jigi da Mali ka fɛn fɛn na Mali b'a yira k'ale bɛ se k'o jigi fa mais pour que k'o fa aw minnu bɛ yan bi an nana an kalifa la k'an kalifa Ala la k'an kalifa aw la aw bɛɛ k'aw ta kɛ parce que n'aw y'a k'a kɛcogo la n'Ala n'a kira sɔnna Mali bɛ kunkɔrɔta donc an b'a ɲini Ala fɛ ka ɲini aw kira fɛ nin ko tɛ mɔgɔ ko ye nin ko tɛ parti ko ye faso ko don a bɛɛ ka wuli Mali ka kunkɔrɔta Mali ka sewa ni malidenw wulila diɲɛ fan si tɛ se Mali la ni malidenw ye ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ si tɛ se Mali la donc ɲɔgɔn minɛ kuma sera an ka wuli k'an jɔ k'a yira diɲɛ la ko tile kura bɔra o tile kura nin sommet in bɛ ban dɔrɔn a bɛna kabako ye Mali kɔnɔ diɲɛ bɛɛ bɛ kunsi Mali ma. Kulubali ye a ye hakili ɲuman min sɔrɔ barisa n y'o de fɔ Sotarama kɔnɔ n ko ko dɔw bɛ dɔw tɛ sɔn k'a kɛ mais dɔw b'a kɛ il faut que mɔgɔw ka dɔn saniya ye fɛn min ye a bɛ se ka mɔgɔ kisi wa ko man gɛlɛn fana i yɛrɛ jogo dɔrɔn barisa ni ɲaman bɛ yen i kana ɲaman caman bɔ fɔlɔ o bɛ se ka kɛ o tɛ wari ko ye i b'a fili yɔrɔ mun na fana a filili o yɔrɔ la i ka du yɛrɛ kɔnɔ poubelle kɔnɔ ou bien n'i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni poubelle bɛ k'a fili o kɔnɔ o fana tɛ wari ko ye o ye dɔrɔn n yɛrɛ b'a fɛ k'a kɛ o dun an man kan ka dɛsɛ o la en tout cas ka hali bi ka jama bɛɛ fo mɔgɔ o mɔgɔ sen y'a se yan mɔgɔ o mɔgɔ saniya ko b'a dusu la a b'a dɔn an ka saniya ko ka gɛlɛn bi Bamakɔ kɔnɔ Mali yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ n'i taara duguw la i b'a ye k'a fɔ ko yɔrɔw nɔgɔlen don yɔrɔw saniyalen tɛ mais hadamaden de bɛ nɔgɔ bɔ donc a bɛ nɔgɔ bɔ cogo min na f'a k'i hakili jagabɔ k'i miiri k'a fɔ an bɛ se k'a kɛ cogo jumɛn na nɔgɔ in kana caya nɔgɔ in fana ka tiɲɛ ne kɔni k'aw bɛɛ fo ka presse mɔgɔw fo aw fana bɛ se ka kɛ kuma laselaba caman ye aw ka baara de don k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye nɔgɔ caman kana bɔ mɔgɔ bɛ se k'a kɛ ni n y'o fɔ toujours n b'a fɔ n ko hakɛ a kɛra suman ye o a kɛra an bɛ gaspillage kɛ kojugu an bɛ fɛn dɔw ta dɔrɔn n'an tilala an bɛ dɔɔnin ta an b'a fili n'an taara o bɛɛ ye nɔgɔ de ye o bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ wari ko tɛ
bon n'i b'a bɔn yɔrɔ min na i k'a bɔn o yɔrɔ la c'est vrai a bɛ se k'a fɔ fana an ka autorités ye olu fana ka yɔrɔw bila minnu bɛ jamanadenw kɛrɛfɛ barisa ni nɔgɔ bɛ bila yɔrɔ mun na n'o yɔrɔ ka jan mɔgɔw la a bɛ se k'a to u b'a fili sira la. Sotelma Malitel bacakɛlaw ka lapasa jɛkulu Sentel u ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan alamisadon Sotelma Malitel yɛrɛ dagayɔrɔba la walasa sɔrɔ bosoni koɲa u ka se ka u ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna Usmane Sogore Seydou Ɲare. Sotelma baarakɛlaw ka hakɛ lapasali kɛ jɛkulu n'o ye Syndicat National des Télécommunications ye Sentel a ye ni lajɛrɛ barilen dabɔ a kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka kunnafonidi kɛ a ka baarakɛlaw ma u ka musakako kun kan gɛlɛya donnen don mun na a bɛ ɲini ka na se san 10 ma. Nin ko in daminɛna ni Sotelma feereli ye san 2009 waati feere latigɛlen kɔ bɛn kɛra a nafolo tilacogo kan 51 o bɛ di Maroc Telecom ma 20 o bɛ di faso ma 19 o ye fasodenw ta ye a tɔ ta o ye Sotelma baarakɛlaw ta ye kabini faso ma se ka o musaka in bɛɛ bila bɛɛ Sotelma baarakɛlaw ka bolo kan u ye wulikajɔw dabɔ kabini o doni san 2009 ka na se bi donya in ma. An ka bi ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn in kun bɛ boli Sotelma tilali de kan. Sotelma feereli la fɔra ko 51 bɛ feere mɔgɔ wɛrɛw ma 10 bɛ feere baarakɛlaw ma 11 bɛ feere mɔgɔ 19 bɛ feere mɔgɔ tɔw ma gouvernement ka mugan garder nin t'an siɲɛ fɔlɔ y'a mankan na mais feere latigɛra an ni ɲɔgɔn cɛ an y'u ka wari sara donc sisan salon tɔnɔ tilatɔla u y'an ka tɔnɔ tilancɛ tigɛ k'a sababuya kɛ k'an ma wari sara a temps or sariya m'o fɔ donc an ka bi lajɛ in kun bɛ bolo de kan minnu ka spécialité do olu y'a yira k'a fɔ anw jo do bi an jo do sini mais malgré tout ça la ministre des finances kɛlen do k'an ka wari retenu donc an bɛ cikan de lase a ma k'a fɔ jamana in ka di anw ye anw tɛna fɛn ɲɛli mun bɛ jamana in bɔ a dabolo kan fanga in ka di anw ye anw sen bɛ fanga in sigili la a bɛ yɔrɔ min na bi mais an ka hakɛ an b'a ɲini dan t'a la. Laɲini fila kɔni tɛ Sotelma baarakɛlaw ka hakɛ lapasali kɛ jɛkulu bolo nin ko in kun kan fo ka se k'a ka baarakɛlaw ka hakɛw segin u ma wa o sira kan lapasali kɛ jɛkulu wɛrɛw bɛ yen minnu bɛna u fanga fara u ta kan walasa u ka laɲiniw ka se ka sabati i n'a fɔ Centom ka bɔ Orange Mali la ka na se Sina Postel ma olu mun n'u yera lajɛrɛ in yɛrɛ kɛnɛ kan. An tun bɛ ɲɔgɔn ye min na bi actionnariat salaire Sotelma c'est min kan ka di baarakɛla ma a tɔnin tun ye kunkurunin ye mais kunkurunin bɛ di ani faamaw bɛɛ ka sira caman fɛ justice mɔgɔw kumana kan bɛɛ kumana kan donc a bɛ sara anw ye an t'an bila a sarabalaya bolo kan parce que an b'a dɔn a bɛ sara anw ye parce que an duralen b'a la mais n'a ma sara an kan ka min kɛ o tɛna dɔgɔ mɔgɔ la o en même temps an bɛ hakili bila an ni mɔgɔw cɛ ka taa hakili sira fɛ mais o t'an bali an kan ka min kɛ kɛrɛfɛ an b'o labɛn kɛrɛfɛ anw ye syndicat de an t'a fɔ o n'a waati ma se o mais an kɔni b'a dɔn an bɛ sara parce que loi b'a d'an ma bɛɛ da bɛnn'o kan o de ye tiɲɛ ye wa a bɛ d'an ma fana an b'a sɔrɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɔrɔn bɛ lapasali kɛ jɛkulu wɛrɛ yeli la Sotelma ka nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan o b'a jira k'a fɔ ɲɔgɔn samasama min bɛ cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ se sɔrɔli kama o kan ka da jagoko kadira de kɔnɔ nka a man ka don adamadenya kɔnɔ. APJ ɲɛmaaba ni o ye Amadu Sise ye a ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka jagokɛla mangamaniw ladɔnniya impôt saracogoko ani a nafa bɛ se ka bonya cogoya min na baarantanya kɛlɛliko la. Amadu Kamara, Samba Tarawele, Sherifila Jabarani so tɔgɔ la. Jagokɛlamisɛnninw commerçant détaillant u ka farankan jɛkuluba min bɛ yen ni an b'a wele ko collectif des marchés de Bamako ani cakɛda min ka baara bɛnnen bɛ ka denmisɛnw ka baarako koɲɛ ɲɛnabɔli ma n'o ye APJ ye u farala ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka barodalasigi dɔ bila sen kan min kɔnɔna na u da sera u bɛ impôt minnu sara ani jɔyɔrɔ min bɛ jagokɛla ninnu na baarako bunakun kan k'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ. Ani APJ ka bi sigili a bɛ jamana denmisɛnnin minnu bɛ yen ni ala ma baarako nɔgɔya u ma k'a sababu kɛ gɛlɛyaw ye olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na walasa u tɛgɛ bɛ se ka don baara la an ka bi sigi in bɛ o de kan. Ni dun y'a jateminɛ n'i ye denmisɛnnin dɛmɛ i ye sini makɔrɔba dɛmɛ n'i ye denmisɛnnin dɛmɛ i ye bi cɛkɔrɔba dɛmɛ n'i ye denmisɛnnin dɛmɛ i ye bi musokɔrɔba dɛmɛ sabula haminanko foyi tɛ cɛkɔrɔba la
min ka gɛlɛ k'a den ka baarako bɔ o de b'ale lafiya o de b'ale nina hinɛ haminanko foyi tɛ musokɔrɔba la min bɛ a den ka baarako bɔ o de b'ale lafiya o de b'ale nina hinɛ. An ka yɔrɔ wulili ko la an tila ka taa ale yɛrɛ fɛ yen n ka dugawu k'an ye a ye dugawu k'an ye an kɔni sigilen bɛ yen hali sisan an ka yɔrɔ sigilen tɛ mɛ an nana u y'an wele an nana u ka dɛmɛ k'an ye ne yɛrɛ min filɛ ne bɛ a ka ca ni san 20 ye ne bɛ n denw ka ekɔli sara ye n bɛ luwanse la n b'a sara ye n bɛ n ba ka nasɔngɔ bɔ n ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ a la an nana u k'an dɛmɛ musow bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ dɔɔni an ka bɔ maɲumako in na an nana o de la yan. O kadara kɔnɔna na jagokɛla ninnu ka fɔ la olu bɛ impôt min sara san kɔnɔ a ka kan u k'a dɔn a bɛ don da min fɛ ani a bɛ nafa min lase olu yɛrɛ ma kɔmasegin na APJ ɲɛmaaba n'o ye Amadu Sise a ye nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen walawala faamuyaliko ɲuman na ka ɲɛsin jagokɛla ninnu ma. Bon an ka bi sigilen an bɛ foli ɲɛsin APJ directeur ma ka foli ɲɛsin an ka tɔnden minnu nana nin kɛnɛ in kan ka foli lase u bɛɛ ma. Bon nin kɛnɛ in an bɛ a fɔ nin ɲɔgɔnna ka dɔgɔn anw commerçants anw bɛ contribuer mais k'a yira anw na k'a fɔ aw nafabaw la jamana kɔnɔ nin directeur in de y'o yira anw na jɔyɔrɔba anw na an bɛ ka impôt minnu sara a bɛ kɛ fɛn minnu ye nafa min b'a la a y'o ɲɛfɔ an ɲɛna bon anw yɛrɛ fana kɔsegin an kan ka nafa jumɛn sɔrɔ a na a y'o ɲɛfɔ an ɲɛna bon an b'a dɔn an kɔni kunna wolola sigi in na a diyara n ye a bɛnna an ma hali bi fɛn minnu b'a kɔfɛ laɲini minnu b'a kɔfɛ ala k'olu sabati ka ɲini an ka mɔgɔw fana fɛ u ka impôt u k'a ta an y'a dɔn impôt nafa b'a la jamana kɔnɔ a nafa fɔlɔfɔlɔ ye anw yɛrɛ de ye an y'o dɔn bi. Bon an nana sigi ko min na wula in na APJ ka laɲini don an yɛrɛ de fana ka laɲini don les collectifs des associations de Marseille de Bamako u y'a ɲini APJ ka nin programme in a ka se ka kɛ commerçants ka se k'u niyɔrɔ sɔrɔ a la. Amadu Sise n'ale ye APJ ɲɛmaa ye a ka jaabiliw senfɛ a da sera a ma k'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔ ko jagokɛla ninnu ko jɔyɔrɔ min b'u la u bɛ baara min bila sen kan denmisɛnw ye ko a nafa ka bon kosɛbɛ wa a ka kan jagokɛla ninnu ka la kɔlɔsi ka tila k'u bilasira dɛmɛ ta siraw fɛ. Bi wula in na an ni commerçant détaillant n bɛ hakili jigi kɛ an sigira bi nka mun y'a to an sigira juillet 2016 an ye forum kɛ sur l'emploi o forum ni commerçant ninnu ko fo n ka na segin a kan u bɛ Bamako sugu 30 bɛɛ wele a mɔgɔ baw ka na u k'u sigi k'a faamu an ye mun fɔ ye n'o ye denmisɛnninw ka baarako bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na Mali gouvernement yɛrɛ ye fɛn o fɛn mun boloda walasa denmisɛnninw ka se ka baara kɛ n'o ye wariko n'o ye dɔnniko wala an y'o kuma kɛ olu fana u bɛ ka mun kɛ Mali kɔnɔ n'o y'u ka contribution ye n'an b'a wele impôt o bɛ taa fa mun fɛ an tɛ impôt baarakɛlaw ye sa nka an bɛ maliyɛnw bari o don an y'a kuma fɔ yen dɛ an ko impôt de b'a to ni denmisɛnninw bɛ baara sɔrɔ. An b'a yira u la k'a fɔ ko u ka nin sigili senfɛ ko hakilina minnu sɔrɔla kɔnɔna na ani bilasiralikanw na ko o fisayara kosɛbɛ wa a kɛra kɛnɛ sanuman ye jagokɛlaw u kɔni nisɔndiyara bari sabu ka da kan u y'a dɔn k'a fɔ ko ja jɔyɔrɔ b' olu la jamana kɔnɔna na. Siyɔrɔ Sisela ka denw ka bɔ Kulukoro marabolo kɔnɔ u y'u tɔgɔla jiso sɔrɔ u yɛrɛw ye sefa wari $21,000 a musaka bɔta bɛnna o de ma musaka in yɛrɛ a bɔra Siyɔrɔ Sisela ka denw de fɛ minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don u ka dugu kɔkanama ani dugu kɔnɔna yɛrɛ kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma Musa Fɔnba Samba Tarawele. Siyɔrɔ Sisela ye dugu ye min bɛ Kerela commune na ani fana cɛ ye kilomètre 35 ye Kulukoro mara la. Dimanche do janvier kalo tile gale Siyɔrɔ Sisela n'a lamini bɔra ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka jiso dɔ kurubo ngari jiso min jɔra sefa wari $21,000 ani kunkanfɛ n'a bɛna kɛ sababu ye ka Siyɔrɔ Sisela a jiko nɔgɔya. Nin baarabaden in sera ka kɛ Ala ni Siyɔrɔ Sisela ka denw ka wuli ka jɔ u ka cɛsiri kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnnin minnu bɛ Siyɔrɔ kɔnɔ ani Siyɔrɔ kɔ kan. An ka taamadenw an b'u fo u bɔra so ka taa hɛrɛ ɲini de la Ala ye hɛrɛ nɔgɔyaw ye u y'u kɔfilɛ faso la an b'u fo u yɛrɛ ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn mɔgɔ dɔ bɛ nafolo sɔrɔ i tɛ se ka nin k'i faso la mɔgɔ dɔ bɛ nafolo sɔrɔ i tɛ se ka nin k'i faso la an bɛ taamadenw fo k'u waleɲuman dɔn. Jiko don tagalen ɲɛfɛ foraji in filɛ nin a bɛ se ka dugu in bɛɛ ta. Parce que ji min b'a kɔnɔna na heure kelen kɔnɔna na a bɛ se ka litiri 20 di donc n'i y'o jate minɛ tile kɔnɔ a bɛ se ka ji min di a ji ka ca a bɛ se ka se litiri 100,000 ma donc o bɛ se ka dugu in bɛɛ ta. Ji jɔyɔrɔ ka bon ɲɛnamaya kɔnɔ Siyɔrɔ Sisela sɛnɛ ani baganmara de ɲɛnen don ye.
wa sɛnɛ ni baganmara fɛnɛ tɛ se ka sabati fo k'a sɔrɔ la ji sanuma min da sɔrɔ n bɛ dugudenw fɛ. O de nana ni nin hakilina in ye min bɔra Sɛrɔ Sise la ka den yɛrɛ dɔ la ka dɔgɔw ni kɔrɔw fara ɲɔgɔn kan u ka jɛ k'u bolo bila u kun tamamanjuwa 1000 manja min bɛ se ka to jiso in bɛ se ka jɔ. Ni ko bɛna kuma ka taa se yɔrɔ dɔ la a bɛ dan tɛna y'a la parce que ni mɔgɔ darila k'i bila ɲɛfɛ gɛlɛyaw bɛ baaraw la nɔgɔyaw b'a la ne bɛ Ala de fo bi k'a barikada vraiment baara in sera ka kɛ ka bɛn bi ma o diyara ne fo ka dan tɛmɛ ne kɔni alhamdulilayi n jɛɲɔgɔnw n'o ye Seku n'a tɔw n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ quoi a ka ca a bɛɛ lajɛlen ba kelen t'u la min ye bisigi ta 4 ma ko n bɛ baara in ɲɛfɛla la k'u bɛna kuma dɔ fɔ ma min bɛ n dusu o ma kɛ o kɔni alhamdulilayi rabbil alamin bi kɔni nisɔndiya de bɛ n fɛ ka foli lase dugu den bɛɛ lajɛlen ma ani an ye maa minnu wele ka fara télé baarakɛlaw kan o de foli bɛ n fɛ alhamdulilayi i ye n ɲininka o kɔsɔn ɲɔgɔn tɛ n b'a fɛ k'a to dugu la baara belebele b'an bolo k'a sababu kɛ mun ye aw yɛrɛ natɔ dugura ni kɔrɔ a y'a yira a sira man ɲi jalaba in kɔrɔla filɛ a sira man ɲi anw ka misiri filɛ nin a bɛ n ka programme na nin saba bɛ yen ni Ala Taala sɔnna hali n'a y'a sɔrɔ ne tɛ yen n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ tɔn in bɛ sen na ni Ala sɔnna ma an bɛ baara in kɛ. Sɛrɛ dugutigi ni alima min ye u ka nisɔndiya jira baaraw la ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma minnu kɛra hakilina tabaw ye. I ye min kɛ nin ye halisa Ala ka kɔrɔta di denmisɛnninw ma an b'i fo ka denmisɛnninw waleɲuman dɔn wajibi de ye nin ye n'i ba kɔngɔna i bɛ dumuni d'a ma i fa mana kɔngɔ i bɛ dumuni d'a ma a ka ca Ala fɛ den b'a bonya wo dɔ sara i yɛrɛ. An ka denmisɛnninw filɛ ka nin baara in min kɛ nin ye nin diyara anw ye kosɛbɛ parce que anw minnu ye diinɛ ɲɛmaa yan nɔ diinɛ baara tɛ se ka taa ɲɛ cogo sira fo n'a kɛra ni saniya ye bon saniya dun tɛ ɲɛ cogo sira fo n'a kɛra ji ye. Yani jiso in jɔli cɛ an balakaw tun bɛ wuli kabini dugu kilan jenje ka taa kɔlɔnda de la ji ɲini na o fɛnɛ tun bɛ kɛ sababu ye ka u ka baara caman za. An b'a ɲini aw fɛ a ka dugawu k'an ye an ka jiko in na ka ji in kɛ ko sabatilen ye Ala kana ji in kɛ ko lankolon y'an bolo Ala kana u denmisɛnninw nimisa u ka wari bɔli la. Ko yani ni château ko in yɛrɛ bɛ na ji sɔrɔli a heure dɔw bɛ yen ni jigiri kɛra cɛ de bɛ da muso kan ka taa ji ta kɔlɔnda la ka na n'a ye o ye degun fɔlɔ-fɔlɔ ye yelen tɛ dugu fan bɛɛ la yanni kɔlɔnda a ka jan donc tu fana b'a la bon hali ni timinɛnaw ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen fo cɛ de ka d'a kan parce que yɔrɔ ka jan a bɛ kɛ heure min na a b'a sɔrɔ so avancelen don vraiment o gɛlɛya tun b'an kan kosɛbɛ bon ni ji tɛ yen c'est à dire hali minɛn ninnu a ka d'aw ye k'u saniya cogo dɔ la u tɛ se ka saniya ten parce que n'i taara ji ta kɔlɔn na k'i bɛna santé baara kɛ n'a ye f'i ka ji in yɛrɛ traiter fɔlɔ alors fini y'a damana gɛlɛya ye mais avec ça là dɔ bɛ bɔ o bɛɛ la o. n bi kuma sabu n ye dɔɔnin dɔ dɔgɔtɔrɔya sira kan u ko ko l'eau est source de vie i k'a dɔn ni ji tɛ yen ɲɛnamaya tɛ yen o la a b'an hakili jigin dɔnnibaaba dɔw ka kuma na an fɛ yan n'o ye an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmani Madani Hayidara ye. ale y'a fɔ a ka laseliw caman na ko anw minnu b'a la ni Ala ye duguba kɔnɔna kɛ an sigiyɔrɔ ye i k'a dɔn ko an kana ɲinɛ so kɔ ka mɔni sukɔrɔma min duguba kɔnɔ ka ɲinɛ so kɔ ko an k'o dabila o la ka baara kɛ ni karamɔgɔ ka hakililaw nin ye o dɔ de ye. an bɛ min ɲini u fɛ vraiment tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an bɛ dugu ɲini dugu tɔw bɛ yen dɛ an jigi dalen b'u kan parce que an b'a dɔn a se b'u ye u k'a kɛ dugu in kelen-kelen bɛɛ la Kɛrɛla commune kɔnɔ an b'o ɲini u ka président fɛ parce que jiko ye fɛn ye jiko yɛrɛ de bɛ Kɛrɛla commune na dugu bɛ yen pɔmɛ kɔlɔn tɛ yen sango worominɛ n'aw sera ka nin baara hakilila ɲuman in ta ka n'o bɛn anw tile ma ko an ka n'an jɔ kɛnɛ kan ka kuma an bɛ foli de kɛ koyi. Sɛrɔ Sise la bɛ commune min na ni o ye Kɛrɛla ye o maire kura ye nisɔndiya jira ni ka labanna ka wele bila ka ɲɛsin dugu tɔw ma u ka Sɛrɔ Sise la ladege nin baaraba in na min ye sigidajɔ baara ye baara in kɔnɔ kuranna kalanbaw kɛra ka dugawudenw kɛ walasa don nataw la baara wɛrɛw minnu bolodalen don Sɛrɔ Sise la kɔnɔ Sɛrɔ Sise la ka denw fɛ olu bɛ se ka dankɛnɛmaya. O de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.